Mali kunnafoni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la bi ye alamisa ye avril kalo tile 23 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati in na ni ye an ka bi kunnafoni du waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Faamaw ye dankarikɛ jatigɛ wale tigilama 130 olu ka ɲɛnamaya la an ka finitigilakaw ka ɲɛma état-major général des armées bɛ kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye k'a ta bɔ jatigɛ wale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ kan Kilikoro Zantigila Kilebiya fanfɛ forêt faya kɔnɔna na avril kalo tile 22 san 2026 min na u ye dankarikɛ jatigɛ wale tigilama 70 olu ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛn minɛ caman olu fana na o kɔfɛ bi alamisa avril kalo tile 23 san 2026 Dura Moti marabolo kɔnɔna na an ka lakana finitigilakaw ye dankarikɛ jatigɛ wale tigilama 60 olu fana ka ɲɛnamaya la ni ka u bolofɛn minɛ caman olu fana tiɲɛ. État-major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka lakana finitigilakaw ye ko u cɛsirilen don kosɛbɛ ni ka garan da jatigɛ wale tigilama kulu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Kuri bingani walekɛla mɔgɔ 4 olu fagara maa maramafɛntigi bugunatigɛbali dɔw fɛ Kuri dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Duna. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ni mɔgɔ kofɔlen mɔgɔ 4 ninnu kɔni tun lakodɔnnen don ni suyɛni ani ka bingani wale de kɔni ta ni ka mɔgɔw bolofɛnw daraki. Min na maa maramafɛn bugunatigɛbali tigilamaw kɔni ye mɔgɔ 3 fɔlɔ olu minɛ ni ka dankari olu ka ɲɛnamaya la alamisa tɛmɛnen sibiri su ka dugujɛ kari la u ye mɔgɔ 4nan o kɔni minɛ ni ka dankari kɛ o fana ka ɲɛnamaya la min senfɛ o somɔgɔw kɔni ye o su ta ka se ni o ye kɛnɛyaso la. Umar Mariko san 2022 wagatiw la a y'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye sivili dɔ de faga min na kiiritigilamaw kɔni tun bɛ a nɔfɛ ni a bolila ka taa Faransi. Avril kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 Umar Mariko ale bɔra Faransi ni ka se an ka jamana kɔnɔna na min na ani jatigɛ wale tigilamakulu min bɛ ni u bɛ wele ko JENIM ani olu ye ɲɔgɔn ye. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ani ni jatigɛ wale tigilamakulu ninnu ka ɲɔgɔn ye senfɛ ani an ka finitigilaka 17 jasulen ani olu ye ɲɔgɔn ye min na a y'a jira k'a fɔ ko ni wale ninnu kɔni tɛ ale ni mɔgɔ si jɛmakan ye ko a yɛrɛ de kɔni wulila ni ka taa ni jatigɛ wale tigilama ninnu kɔni kuma ɲɔgɔnya. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ani ni jatigɛ wale tigilamakulu ninnu ka ɲɔgɔn ye senfɛ ko ani an ka finitigilaka jasulen 17 ani olu ye ɲɔgɔn ye min na a y'a jira k'a fɔ ko a ka ni wale ninnu kɔni tɛ ani mɔgɔ si jɛmakan ye ko a yɛrɛ de kɔni wulila ni ka taa ni jatigɛ wale tigilama ninnu kɔni kuma ɲɔgɔnya. A ka ni kuma ɲɔgɔnya ninnu senfɛ jatigɛ wale tigilamaw kɛra sababu ye ka mɔgɔ 4 jasulen olu labila. Kati kura polisiw ka wuli ka jɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka bingani walekɛla 2 olu minɛ ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen 2 ninnu kɔni ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka bingani wale ta k'a ɲɛsin mɔgɔw ma bɔlɔlɔsiraw sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok. Sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ k'u ka baara yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka commande kɛ feerekɛlaw bolo min senfɛ u bɛ livrɛriw kɔni bila fili la ni ka u ka jagominɛw olu daraki ka tunu ka sɔrɔ u ma wari sara. O de hukumu kɔnɔna na Kati kura polisiw ye sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ avril kalo tile 14 ka na se avril kalo tile 16 ma min na u ye sefa wari miliyɔn 3 o de kɔni minɛ ni bingani walekɛla kofɔlen ninnu na ale ni ɔrɔbu kasika 100 caman fo ka na se bolimafɛn Toyota ale ni moto taxi kelen o ma. Fɛn min kɔni ye ni bolimafɛn ninnu kɔni ye ni bingani walekɛla 2 ninnu tun bɛ ni bolimafɛn ni ta ni ka jagofɛn ninnu kɔni kɛ a kɔnɔ u ka ni wale jugu ninnu kɔfɛ. An bɛ wagati min na i ko sisan u bɛ kiiritigilamaw olu ka bolo kan u ni ɲagi min ka kan u bɛna da u kan. Magistrat caman ni u bɛ baara kɛ Cour suprême na olu kɔni taara retraite la avril kalo tile 20 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye président Fatoma Tere ye ni ale fana ye magistrat dɔ ye o tun bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu cɛ la min na u ye ɲɛnajɛ dɔ kɛ walasa ka bonyamasegin kɛ k'a ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma u ka cɛsiri la jamana baara la ale ni faso kanu na.
Ameta Nyoro école de lycéen cɛman fila olu gɛnna ka bɔ kalan ka sabu kɛ k'u y'a laɲini ka bingani wale de kɔni ta ka ɲɛsi école dɔ ma cɛnimusoya o kɔni sira fɛ o de hukumu kɔnɔna na Nyoro ni école cɛman fila ninnu ni u bɛ kilasi 10 na u gɛnna ka bɔ kalan na min na u tɛna kalan kɔni kɛ tuguni a jirala k'a fɔ ko maa o maa ni i minɛla ni wale cɛjugu ninnu kɔni na k'i ka kalanko ko o yɛrɛ kɔni banna min na i tɛ kalan kɔni kɛ i ka ɲɛnamaya la tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na ni o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye écoleso ye ko dɔɔni sɔrɔ yɔrɔ ale ni mara kɛ ko ɲuman sɔrɔ yɔrɔ de ye écoleso kɔnɔna ye. An bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye ɛrɛnbana ye o de b'a la ka caya an ka jamana kɔnɔna na mina kɛnɛya tigilamaaw y'a jira k'a fɔ ko ni bana ninnu caman olu b'a la ka sɔrɔ an ka duntaw o de fɛ a ɲininen don ko jamana kɔnɔdenw k'u hakili to u yɛrɛ la yaasa u ka kɛnɛya olu bɛ se ka sabati cogo min na. Faransi ale ni Ameriki tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ tunga lafiya ɲɛmayaso bɛna i kunda Itali kan awɔ Italiyɛnw a ye fɛn min laɲini o de bɛna waleya aw ye tunga lafiya bɛna conférence belebele ni ka o boloda sibiri don mais kalo tile 2 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 o wagati la a ye na ka caya aw kana tunga lafiya ka baara taabolo ka ɲɛfɔ aw ɲɛna terrain kura minnu bɛ an bolo k'a sara dɔɔni dɔɔni fo ka taga fɔ k'i tilala sarali la a papiyew bɛɛ jɛlen don an bɛna cité kura min kɛ Banankɔrɔni n'o ye logement 50 ye an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ɲɛna o kan o t'a bannen dɛ Banankɔrɔni kɔfɛ Kabala bɛ yen Jalakɔrɔbugu bɛ yen wa Jatula fɛnɛ bɛ yen nɔ tunga lafiya de bɛ so ni terrain di aw ma aw k'a sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa fɔ ko aw tilala k'aw kɛ sotigi ye kalo 4 kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tila kɔ so sarali la entreprise tunga lafiya de bɛ nin kɛ aw ye aw y'an ka nɛgɛjuru ta aw ka message bila an kunna WhatsApp la walasa aw ka se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ Italie rencontre in na tunga lafiya ko maliyɛnden kelen-kelen fɛn sigilen bɛ tunga fɛ a bɛɛ ka so sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la Italiyɛnw a y'aw pɛrɛ an bɛna le station dɔ datugura DGCC mɔgɔw fɛ an ka faba kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔni kɔnɔna na ka sabu kɛ ko taji litiri ba 30 o de kɔni tun maralen bɛ u bolo ni u kun t'a la k'a feere mɔgɔ ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na tarata su ka dugu jɛ kunu avril kalo tile 22 san 2026 tasuma kasara de kɔni kɛra sababu ye ka Côte d'Ivoire mairie tafire kɔni jeni min sen fɛ mairie kɔni baarakɛminɛw ale ni a gafew bɛɛ lajɛlen jenina. Kunu araba avril kalo tile 22 san 2026 fɛn min kɔni ye Burkina jamana kuntigi ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ale taara kati ɲɛda u ka jamana kasoladen minnu bɛ sɛnɛ na bapuro olu ka sɛnɛkɛfɛnw kan fɛn min kɔni ye capitaine Ibrahim Traoré ale y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni wasalen don kosɛbɛ ni kasoladen ninnu kɔni ka baara ɲuman ye k'u to kaso la. An bɛ taa fɛ divers kunnafoniyaw la kameleni dɔ ni u b'a wele ko Musa o kɔni kɛra sababu ye ka a bamuso de kɔni bɔnɛ a nin na k'a sabu kɛ tiɲɛ ko o de kɔni ye ni a y'a laɲini a bamuso fɛ ko a ka $40 o de d'a ma min na a bɛna voyager ka taa Canada jamana kɔnɔna na min sen fɛ fɛn min kɔni ye bamuso ye ale k'a ma ko a ma pɛrɛn voyage o de kɔni kama o de hukumu kɔnɔna na dalamagan kɔni tɛmɛna Musa ale ni a bamuso cɛ min sen fɛ a ye dankari bamuso in kɔni ka ɲɛnamaya la ni ka a su dogo u ka so kɔnɔna na su in ne ko fɛn min kɔni ye su in ne kɔni ye ale kasa de kɔni nana bɔ ni ka sigida mɔgɔw tɔɔrɔ min sen fɛ u ye polisiw kɔni wele Musa ale kama an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye Musa ye ale bɛ Nigeria kiiritigɛlamaw olu ka bolo kan. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw la hakilina jiginna CAN 2025 wagati ni o tolanciw kɛra Maroc jamana kɔnɔna na min sen fɛ u ye Sénégalais supporter mɔgɔ 18 olu kɔni minɛ k'u datugu kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko avril kalo tile 19 san 2026 Marocain kɔni ye mɔgɔ 3 olu labila ni ka a tɔ to supporter mɔgɔ 15 olu de ye ni olu kɔni ɲanginen don ni kalo 6 kaso fo ka taa se san 1 kaso o de ma Sénégali jamana ɲɛmɔgɔ b'a laɲini Maroc jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ka ni supporter kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen labila. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu kun sɔgɔlen don an n'a ni wagati na ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafonidiw la aw kan bɛ kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na.